maakɔrɔw bɛ min fɔ an ye olu ka kuma ye surukubo de n'a bi kɔrɔ a bi jɛ ka taa fɛ janfa min n'a kun taara ka ɲɛsin Mali ma janfa min kɔnɔna na ni Faransi ka service de renseignement maa kelen yera a ko hukumu kɔnɔna na kibaruyaw ni sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ ka bɔ ni min ye fala ye ko waleya in kun tɛ to binnen nugu la dɛ a lawulilen don a kama fɛɛrɛw ni dabaliw ni wulikajɔw senfɛ yaasa maa kofɔlen min filɛ nin n'ale kɔni kun nana sa ale tun kan ka na kunnafoniw de ɲini kɛnɛ kan yan ka baaraw sigi sen kan yaasa wulikajɔ min kun bɛna boloda Faransikaw fɛ an ka jamana kɔnɔ an ka wolomasiri taba bɛ se ka kari ɲɔgɔn na cogo min gouvernement bɛ se ka dɛsɛ a ka baaraw la cogo min jatigɛ ani balakacun olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min yanni wulikajɔba min yɛrɛ bɛ u bolo k'o sigi sen kan a kɛkunba tun ye min ye maa kofɔlen n'o ye Faransi sɔrɔdasikɛ in ye ale tun bɛna miirinaw ni hakilinaw ta k'olu lajɛ ka kunnafoni jɔnjɔnw k'olu ɲini kibaruya minnu bɛ tali kɛ an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ka kow la kibaruya minnu bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw yɛrɛ u bɛ baara min kɛ an ka maramafɛn minnu b'an bolo olu bɛna sigi sen kan cogo di fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bɛ se ka don cogo min wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛdagaw kɔnɔna ka sigana don olu la kosɛbɛ min ye jatigɛw ye k'olu barika bonya yanni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan fala ye koba ɲɛbila o de senfɛ sa ja kabini nin kamalen cunna anw fɛ yan n'a san kelen nin ye Modibo Kone n'a ka cɛdon ani an ka renseignement maa tɔw da kɛra olu ye sunama kɛ u ye sɛgɛsɛgɛli tɛ sɛgɛsɛgɛli ye jateminɛ tɛ jateminɛ ye maa kofɔlen yɛrɛ a kɔni kun ka labɛnw bɛɛ lajɛlen tun bɛna na taa kimɛ min na kosɛbɛ o ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a fɔ ko nin ye fala ka maa ye ale jalatigiba ye nin bɛ se ka kɛ ale la cogo di a tɛ fɛn fɔ k'a fɔ fana ko maa minnu filɛ nin ye n'olu bɛ taa ni ka segin kɛ an ka wolomasiri tabaw ka yɔrɔw la ka jalakili ta ka ɲɛsin olu ma fɔnkɔɲɔgɔnkɔw k'o barika bonya siran ni yira fanga yɛrɛ a ka dɛsɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa laɲini min bɛ u bolo k'olu sɔrɔ o bɛɛ n'a ta kamalen a tun bɛ ka kunnafoniw fana ɲini koyi kunnafoni minnu ye wulibaliw ye n'a bɛ se ka olu ta an ka wolomasiri tabaw ka baaraw kɛcogo kan u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen sa k'an kɛ ko Sudan ɲɔgɔnna o baara maa kelen in ale kun nakun ye o ye min ye ko in yɛrɛ laɲini belebeleba tun ye min ye o ye ka jamana yɛrɛ de sigi a sen sabara kɔnɔ fo an ka weleli kɛ k'a fɔ diɲɛmaa ma a ye na a ka na an dɛmɛ n'o tɛ anw dɛsɛra bi an dɛsɛra sini Sudan bɛ cogo min k'an bila o dakun kelen o hukumu kɔnɔna na o janfa ne tun bɛ senna fala ye bamananw ko ten n'i y'i jɔlen janfa na a sigili ɲɛna de o de la sa waleya in ka kɔn ale yɛrɛ sigili sen ka ɲɛ yanni bɔ ka kɛ k'a bɛɛ lajɛlen fɔ tile 2 tile 3 tile 4 ɲɔgɔnna la Faransi kibaruyadilaw kɔni tun bɛ ka kibaruya sugu bɛɛ lajɛlen di nka o dama maga min na o ye k'a fɔ ko Faransi maa kelen bɛ yen k'o minɛlen don Bamakɔ kɔnɔna na yan maa si dama suɲɛ k'o fɔ wa n'i dun y'a jateminɛ fala ye waleya min ɲɔgɔnna kɛra Burkinakaw fɛ yen ani Mali ta man jan ɲɔgɔn na koyi Faransi ka cɛdenw m'a minɛ wa u tɛ sɔn ka bɔ ka kuma fiyewu maaw sigilen don ka min kɔnɔ k'u bɛna laseli kɛ laseli tɛna na k'u bolo i m'a ye Burkina ta kɛlen Maroc de bilara ko ka taa delili kɛ IB fɛ yen yaasa Faransi ka maa 4 min tun bɛ n'o ye DGC maaw ye u bɛ se ka labila cogo min wa min y'ale Faransi kelen ye a ɲɛ gannen tuma min de la a ka sɔrɔ ka jɔnkala fɔ sa k'a yira k'a fɔ k'ale ka maaw de bɛ Burkinakaw bolo wa k'an filɛ o dakun kelen de la nin ye koyi min ye anw fɛ yan wolomasiri tabaw u ka ɲɛmaaw maa minnu bɛ baara kɛ kɛlɛkɛdagaw la bi u ka basigi n'u ka timinandiya n'u ka wulikajɔ ani service de renseignement min b'an bolo o baara kɛcogo ɲuman Modibo Kone n'a ka maaw k'o de y'a to sa min ye lieutenant colonel Yann Christian Bernard Vézilier tɛgɛ taara da ale ka k'a minɛ caw a minɛlen sa sɛgɛsɛgɛliw ni a ka ko bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ fala ye mécanicien don armée de l'air la han maa kofɔlen a ye kalan kɛ fo ka taa se coloneliya jala ma o jala lieutenant coloneliya jala o de b'a bolo bi Faransi yɛrɛ ka danaya dara a kan nka wulikajɔ minnu n'a nan'o kɛ Bamako o tun ye ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw sɔrɔ a yɛrɛ bolokɔrɔ ani minnu bɛ jɛ ka baara in kɛ dugudentɔnw bɛrɛbɛrɛlitɔnw maa minnu bɛ n'olu kumakan lamɛnnen don k'a lajɛ sa ale yɛrɛ na jigin gɛrɛn kɔnɔnaw la ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ wolomasiri tabaw fɛlen don n'u fɛlen tɛ k'a sɔrɔ a nana de ko Faransi
lasigidenso bɛ an fɛ yan olu ka deuxième conseiller o baarakɛla de don deuxième conseiller ja sɔrɔsi dafalen y'a ye ale kɔni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara kun t'o la dɛ jamana bɛ se ka dafiri cogo min Bamakɔ kɔnɔna na a ka wulikajɔw n'a ka cɛsiriw ani politikimaaw dɔw ye ɲɔgɔn ye sɔrɔsi minnu gɛnnen ka bɔ sɔrɔsiya la ani minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ yen ko olu dɔw kun fusinenen don an'olu ye dɔw ye ɲɔgɔn ye a yirala fana k'a fɔ ko min ye denmisɛnnin jɛkulu dɔw ye an'olu fana kumana layidu kun taara sa waati nataw la a kunna sɔmini ka wulikajɔ kɛ ka taa don gɛrɛn kɔnɔnaw la ka Bamakɔ fa bɛɛ lajɛlen ka senna ye tuma min ka sɔrɔ ka kimɛli kɛ bɔkɛlaw kalama de u ye u dɛn ka sɛbɛn dɔ ci joona k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Nɛma Sagara ye ko tɛgɛ daraw kan kibaruyaw n'o ye Faransi kibaruyadilaw ye u y'u sinsin o de kan k'o mamu k'o fɔ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni kimɛlikɛlaw ni jateminɛlikɛlaw maa minnu ye ko in lakɔlɔsi olu ko bɔlɔlɔ sira fɛ fɛn min bɛ n'a fɔ ma WhatsApp o sanfɛla la sa ko in kɔni sɛbɛkɔrɔ dasira ye k'a sɔrɔ min ye kalo tile 9 n'o ye utu kalo tile 9 ye o de kɛra maa minɛli yɛrɛ o kɔni ko sigisɔ ye sen kan nka kabi utu kalo tile fɔlɔ jan ale kun dalen don ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw sigi sen kan nka min ye utu kalo tile 9 Faransi yɛrɛ ka maa kofɔlen y'a dɔn min kɛ k'a fɔ ko bɛ sen na olu de y'u den sa ka sɛbɛn dɔ bila WhatsApp gurupuw kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ko Nɛma Sagara minɛna fala yi kunungo Mali télévision ba la ɲɛfɔli min kɛra bɛɛ lajɛlen ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Abbas Danbele ye ni o ye an ka wolomasiri taba Mama Falenba de ale minɛna utukalo tile 10 ka kɔn o ɲɛ utukalo tile 7 min ye général Nɛma ye ale fana minɛna nka waleya in kun kɛkun ye min ye o ye ka futinɛ wuli ka balawu wuli ka fɛn fɔ sa yaasa Mali a bɛ se ka segin Faransi ma cogo min o jɛw n'o baaraw de tun bɛ sen na laɲini min filɛ nin n'a balila fala ye k'a bɛ se ka wolo mun na mun kan ka kɛ bi wolomasiri taba ko yɛlɛma minnu bɛ fanga la bi u ma se sa u ka taabolo falen wa min ye yɛlɛmaw ye u k'olu lajɛ wa u k'a lajɛ maa minnu ye maliden ɲɛnamaw ye maliden sɛbɛlamaw maa minnu bɛ se ka baara kɛ o diinɛ ni ŋaniya la n'o caman bɛ jamana in kɔnɔ u k'olu bila baaraw la cɛsiri ni wulikajɔ taabolo kura o ka sigi sen kan ko sabula fala ye kojugu ye maa karamɔgɔ fana ye dɛ